muso yalalikɛla galontigɛla namarato son a bébé c'est-à-dire on t'a remis à faire tout ni ye galontigɛla dɔrɔn ni jogo bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i la quoi wa e fati bɛ sɔn a bɛɛ ma. aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnɛmaya. Allô? Ça va? Ah, Thomas, quoi d'acheter? Voilà, il n'y a pas de depuis qu'on est connu, mais il n'y a pas de word d'isro. Awo mais si ça comme un gars do farale no aka amina tobliga dubala bonna songo fene do faralo ka donc me fera en profiter la sanno ka bonna songo la. Awoke iboro ni moko fene te gala mano koy ni be gala de na songo be chaye donc bi se ga don tomo mais ni te gala mano ni kumina ta era de fi sai ga perduna ni kuna nar a famia wala be jaye amano ko wakati ga gele ni be gala sano ni to ko don produit de donc uri ke ka ngapar sara ni te gala iboro amano itse ka mine chuko sugu dola awo mina sa Fati Dari nche nam ibe amena di ai ni botoro de umme kana datu de jaibe anno awo ni biya ibna ta awo haya tage me datu foite foshi muna ba ni na ai foite ni nga ful fama na kuni karasu abame kame anga ta me datu awo Lari Fati kambe awo ati temeni Fati keto na songo tigela ga parwar sarai e ga napse ga ja Fati gurume ku ya da ngani anyabe ne re kono Baba ebe ani Ne bien ina turti anwi jumɛn iti ni fiyan biyu ina kuma mina Fati e bɔra min ni kun taara sore somi dubala ti fara galontigɛ ma ni musokɔrɔba de bɛ galontigɛla hali bi wallahi ni kun taara dubala fara k'i kale walayi la sa depuis 7 heures e bɔra heure lajɛ il est 11 heures sani e nana ne ko nafa jumɛn de bɛ nin na de ni kun taara ci la ne bɔra yen nɔ ne taara so ka sɔrɔ ka na yan nɔ n ma ɲininka n ma wuli k'a ɲininka et puis i bɛ bɔ hali ti da sɔgɔ Fati ka bɔ dɔrɔn ka dugu minɛ ni bɔtɔ i da sɔgɔ ka da sɔgɔ ni na dɔrɔn ka da yɛlɛ k'e da sɔgɔ i bɛ sɔrɔ a ma sɔgɔ ka ɲɛ de sinon ni da sɔgɔ ka sɔrɔ ka taga ne tɛ bɔ sɔrɔ i ma da Fati galontigɛ dabila san joli b'a f'i ye k'i ka galontigɛ dabila galontigɛ yɛrɛ bɛnnen t'i la quoi i sikɔrɔbayara o ma i ɲɔgɔnna musokɔrɔba hali bi e bɛ galontigɛ de la wa n y'i kɛlɛ k'i bagabaga k'i bugɔ k'i kɔrɔfɔ ka fɛn bɛɛ f'i ye yala hali bi i bɛ yala ni ne bɔra dɔrɔn e bɛ bɔ ne tɛ bɔ et puis n y'a f'i ye n ko jour ko ninnu nin ye n ka turu ye nin t'i ka turu ye o tɛ ne fɛ yen ne ka sara t'o la ne ta ye n ka so ye ne de y'aw furu ka na yɔrɔ min ka di ne ye don min na n bɛ taa yen waati min mana jan n bɛ taa ne ka sara tɛ turuko la n y'a f'i ye ni ne bɔra dɔrɔn e bɛ bɔ. ni kun taara ci de la ka sɔrɔ ka taa so ni bɔra so fɛnɛ o k'i ko kuma bɔ n da la sa mun ci depuis 7 heures k'e taara ci la fo sisan nin ye don waati ye so kɔnɔ muso furulen donc ne tɛ yan dɔrɔn yala mɔgɔw da la n tɛ yan
hein ne tɛ yan dɔrɔn yala mɔgɔw da la o de don Dieu. Ouais, faut me sentir et tout. mais ne t'a dɔn hadamaden bɛ se ka kɛ tan cogo min na kɔrɔfɔli tɛ foyi k'e la hein e t'i changer san joli ne bɛ furu la fɛn min ka di ne ye fɛn min man di ne ye e kan k'o dɔn i m'a dɔn yɛrɛ n y'a f'i ye k'i kɛlɛ la ka fɛn bɛɛ f'i ye mais jusqu'à présent tu continues o chemin kelen de kan an ma sigi o la ne tɛ kuma wɛrɛ la bilen n sɛgɛnna kuma na n ti n tɔɔrɔ k'an yɛrɛ kale e kangari kelen pe dɔrɔn ne ɲɛna ne bɛna don o don kana sɔrɔ e tɛ yan ka dayɛlɛ no ka bila o de i b'i ka minɛnw sɔrɔ da la i bɛna dɔrɔn i b'i ka minɛnw sɔrɔ da la parce que i ti changer i ti kuma mɛn i ti mɔgɔ kuma mɛn c'est fini yala ban n sɛgɛnna la muso yalalikɛla nkalontigɛla namaratɔ zon a bɛɛ bɛ c'est-à-dire n t'a dɔn n bɛna f'i ye cogo min n'i ye nkalontigɛla dɔrɔn nin bɛɛ nin jogo bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i la quoi wa e fati bɛ sɔn a bɛɛ ma nin ka kan ka mada laban ye fati ti kan ka da min kɔ o de ye nin ni nana sɔrɔ don o don i tɛ yan k'i bɔra ka taa yala furu la n t'a kalama i m'i sara la n tɛ foyi kalama i tɛ yan dayɛlɛ ka bila o don walahi i bɛ n'i ka minɛnw sɔrɔ kɛnɛma n'a ma kɛ i ka tigɛ na n nana ko ye mɔgɔw da la musokɔrɔba i ti changer don o don i bɛ fɛn kelen de bɛ e la Ne jo tɛ n na dɛ walayi ne jo foyi t'a la n'a fɔra mɔgɔ k'i sigi kuma dɔw la a dɔ filɛ nin ye ne tun t'a dɔn ko papa bɛ ne yan yɛrɛ parce que a ka turu tɛ yan nɔ ja turuko t'a la ne y'a mɛn ne tɛna segin a kan tuguni e ka vie yɛlɛ la a tɛ ka yɛlɛ yɛrɛ ne tɛ ka foyi faamuya la o mais ne ye min f'i ɲɛna e m'o kɛ yan ne y'a kɛ mɛ sukura kɛ a bɛ ka yɛlɛ dɔɔni dɔɔni mɛ a ma kɛ n sago de fɔlɔ e ɲɛ t'a la ne min yirila yɔrɔ fɔlɔ min na e ma ye o vie yɛlɛ la awɔ kɛ o yɛlɛla yɛrɛ de wa n bɛna to k'a tɔ kɛ ten ala sinon i yɛrɛ dun ne ça va i ka kɔnu baasi foyi tɛ na Sherifu a ma falen dɔɔni yan dɔɔni a bɛ ne y'a f'i ɲɛna a bɛ falen ka tɛmɛ nin bɛɛ kan a y'a k'o kɛ ne y'i kɛ pewu nin jɔnni ta i tɛ nin fɛnɛ na nin ye mun ye e sen tɛ ma min de na tan subahanallahi i fana y'a munna mɛ tuguni nin complète bɛ sɔn ka ɲɛ yira dɛ i ma n'o don ne burankɛ ɲɛ kɔrɔ an ta ta n ka kɛ uniforme ye o bɛ sɔn ka kusa yɛrɛ i dɔn k'a télécharger la modèle ɲɛna trop n'a y'a télécharger an bɛna ta awɔ kɛ e mɛ ni muso bɛ sokɔnɔminɛn ɲumanw feere sa walayi a ka minɛnw cɛ ka ɲi trop ni seli sera an tɛ taa turu kelen k'a fɛ yen nɔ an bɛ sɔn ka ta sokɔnɔminɛnw falen a bɛ sɔn ka fisaya dɛ sinon a ka minɛnen tɛ nin yɛrɛ la nin ka ɲi trop nin vernis ka ɲi trop i mana Sherifu ka boisson don nin kɔnɔ k'a d'a ma ou bien jus n'a y'o min magasin na bɔ bilen bila a tɛ bɔ hali nin yɛrɛ bɛ ɲa i la awɔ TikTok modèle ɲumanw tɛ ban n'anw kan ka nin bɛɛ filɛ kɛ an bɛ tila an ka valise kɔnɔ finiw walima kɛsu kɔnɔ finiw bɛɛ la a tɛ ban o nka a bɛɛ bɛ bɛn zodi ɲɛ tɛ nin fɛnɛ na Kureja? a tɛ nin na nam maa ni sɔgɔma nse Awa kene. tara se Awa baro dun jalen do yan wani. a bɛ kɛ cogo di ba A fɔ tobili ko b'aw kɔnɔ nin na bi. an bɛ tila e kɔni b'a dɔn n'an bɛ gala kama dɔrɔn o y'a bannen don shap shap de don an bɛ teliya joona an tilala an ka baara bɛɛ la awɔ Kureja, nam e ka hakɛ to ne kun mago b'e la. awɔ n y'a mɛn ok e ko k'i mago bɛ ne na
Kuleja. Mun ne b'e la tile fila in na? Foyi tɛ ne ma, a y'o fɔ mun na? Wagati laban in bɛɛ la I fari fagalen b'i ka kojugu. Ni m'e la I k'a ɲɛfɔ ne ye bani. Foyi tɛ ma, foyi tɛ ne na. Ayi ne kun t'e kɛcogoya ye o. E kɛcogoya kun tɛ ne ye Kuleja. Min bɛ y'a ɲɛfɔ ne ye. Foyi tɛ ma, foyi tɛ na. Ne kɔni b'a dɔn I kɛcogoya tɛ ne ye. Ne kun bɛ fɛ k'i ɲininka. Komi a bɛ wagati bɔ furu kɛra. An yɛrɛ bɛ ɲininka don a san 5nan kɔnɔna na. Den ko kuma tɛ. Mun ne b'e la? Foyi tɛ ne ma. Kuleja. Naamu. Min b'i la ɲɛfɔ ne ye dogona tɛ ni ne cɛ o. Foyi tɛ yen nɔ. Ayi k'a ɲɛfɔ ne ye bani. A kɔni ka di furumuso bɛɛ ye. Ni furu kɔni kɛra den de ka sɔrɔ. O ye bɛɛ ka laɲini ye. N'a sɔrɔ fɛn min b'i la a ɲɛfɔ n bɛ se k'i dɛmɛ cogoya min na n k'i dɛmɛ ten. Foyi tɛ na. Ne min ɲininka walasa I ka kasi o ne m'a dabɔ o kama. N bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ fɛn dɔ de b'i la min b'i bali denko la. Kuleja. Kuleja. Kana ka sisan. Ne m'a dabɔ o kama. Sherifu bɛ ne bolo cogo min na. Lagare bɛ n bolo cogoya min na. I bɛ ne Umu bolo ten. E ka kuma ne fɛ bani. An y'i ka kuma faamu. Komi e ta yɔrɔ de tun bɛ ka ne jɔrɔ. An bɛ traitement dɔ la tile 2 in na. N'Ala sɔnna ma. Docteur ko k'an bɛ se ka espérer inchallah. A b'an sama ni dugawu ye. N'Ala sɔnna ma. Ne ka ɲininkali kun tɛ walasa I ka kasi. Ne ka ɲininkali kun tɛ walasa k'i tɛmɛ I dan kan. N b'a dɔn k'a fɔ den ye Ala bolo kɔnɔ fɛn de ye. A ka di Ala ye wagati min na a b'a da mɔgɔ ma wagati de la. Mɔgɔ si ka kisɛya tɛ sɔn den na. Mais n bɛ fɛ k'a dɔn dɔrɔn n'a y'a sɔrɔ fɛn dɔ de tun b'i la min bɛ se k'i bali. Ko mɔgɔ taara docteur fɛ yen o ye nin fɔ aw ye. Ne yɛrɛ bɛna weleli kɛ burusi kɔnɔ. I y'a faamuya? N bɛ bamanan furaw ɲini ka na. N'u farala ɲɔgɔn kan a ka ca Ala fɛ an bɛ jaabi ɲuman sɔrɔ. N'Ala sɔnna ma. I y'a mɛn? N y'a faamu. I da de ɲɛji cɛ a man di I ka kasi. A bila I kunkolo la dɔrɔn k'i ba de ye ne ye. I y'a mɛn? N y'a mɛn. Min yɛrɛ ye ne bila ɲininkali la bi kuma dɔ la n bɛ n sigi. Ne bɛ miiri n'a fɔra Fati nana o ye den kelen de sɔrɔ. Arama nana Ala y'o lajɔ o ko ma sira sɔrɔ. E fɛnɛ nalen filɛ nin ye an bɛ ɲini ka sira san 5 ma. Tuma dɔ la ne tɛ sunɔgɔ mais nin bɛɛ kɔfɛ ne bɛ Ala deli. N bɛ seli n bɛ dugawu k'i ye n'Ala sɔnna ma. N'Ala sɔnna ma. N y'a faamuya. A nin diyara n ye kojugu. N'Ala sɔnna ma. E yɛrɛ de tun ta tun bɛ ka ne jɔrɔ. Ni e y'a faamu a diyara n ye. Ala k'an ɲɛ mɛlɛn ci la. Yarabi Ala ka ta fanga d'a ma. I bɛ se ka taa. Taa Arama kɛrɛfɛ a k'aw ka baro kɛ. N y'a mɛn.
b'a dɔn n b'a dɔn k'a fɔ ni kɔni ye denmisɛnnin sigilen hami na ka furu san 1 san 2 a miiri bɛ da denko kan dɛ ne bɛ ala de deli n bɛ dɔ fara ala deli kan ala ye ka denmisɛnnin bɛɛ sɔn walasa u ka segi bɛ se ka diya cogoya min na o bɛ diya n kosɛbɛ furu tɔnɔ ye den de ye ni cɛ m'a jɛlen kɔni ɲɛ b'i denw na nangawale denmisɛnnin kɔni ala y'u sɔn den na bɛ diya ne koyi Non, non, ça va? Ça va. Aucun. Donne. Bachité. Bachi foyete. Madou. Mabe bachitala. Ah ouais. Et nous, madame? Mais t'as du bon. Du bon, non? Ah. Et comment tu? Ne muto a. Kunu ne boto chila a chena ne bulu ne abla mécanicien ko. Kunu. Ah, kunu. Wa ira ka fo muto shirai. Ah. Lego. Et puis que mon témoin de l'arrêt. Hein? C'est parce que quand on m'a dit donc il va que tu me dis quoi. Et bien moto blaga chez nous fait pas dans mon secondo. Et moto blaga trop de gâchis. Parce que m'a ça. OK. Il t'a d'avoir sur la tout donc il va que tu me dis. Eh. Bibi Sabali. Sabali. I ka mulu baliya ni ka ko kirikaraw bɛ ka fɔ n ye sisan nɔ sabali ni ne kana se ɲɔgɔn ma i tulo b'a la Omar e yɛrɛ kɔni b'a dɔn olu ye nkalon n'o ye i bɔ ne la nin t'a dɔ ye nin t'a dɔ ye wa i bɔ ka taa du kɔnɔ moto tiɲɛna wariko de tun b'i la ayi wari tun bɛ ne bolo ne pereselen de kun ye alors e bɛ taa ka moto to yen cogo di k'e pereselen don n'i ɲɛ tugu ka yɛlɛ k'a sɔrɔ moto tɛ yan nɔ i bɛ san pɛrɛn jigin i ka cogo dɔn et puis kɔlɔsi ne na an kana se ɲɔgɔn ma i tulo b'a la awɔ n ka bala ka sɔrɔ moto tɛ yan nɔ a bɛ di quoi ça ne mun ye problème mɔgɔw ma bonjour. Mun kɛra mun kɛra e t'a dɔn e ma ne ka appel ya E yɛrɛ b'a dɔn souvent a b'a sɔrɔ mɔgɔ ɲɛ guwanen don n ka appel min ma ta waati min na ka n'o kɛ kɛlɛ ko ye sa i ɲɛnafin bɛ yen na n bɛ na n bɛ fɛ k'i ye han i bɛ kunbɛn nin cogo la tan cogo la fɛnɛ sa toute la journée a ma ɲɔgɔn ye a tɛ tɛmɛ nin kan i muso b'i wele o e ka baara bɛ se ka ca i muso ka appel ta décrocher ma i kana n wele o ka bɛn cɛ ma mais n b'i wele i bɛ tila k'i ban ka appel ta han ne ka zo i b'a dɔn ne de bɛ ga la nin e na heure de ye depuis dugu jɛra lamɛn sa n bɛ fɛ ka min f'i ye ko ninnu tɛ perese la ko e bɛ so kɔnɔ yan ne mana bɔ cogo o cogo laban ye so kɔnɔna ye han cɛ ni ma bɔra ka ninnu kɛnɛ bɛ fa wuli na sa ne ka hakili kɛ ka baara kɛ ne yɛrɛ bolo tɛ se ka hakili kɛ ka baara kɛ la i bɛ sɛgɛn stresselen bɛ baarakɛyɔrɔ la i bɛna so i bɛna sɔrɔ aw fana kumunen fana bɛ yan o fana tɛ ko ye sa han i ye kumu de ɲɛ na n'i kun ye n ka appel ta kɛ a kun tɛ s'o ma non seulement i bɛna retard la i bɛ tila k'i ban ka n ka appel ta d'accord yafa n ma sa yafa n ma yafa n ma ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ kɛ bilen ok i ɲɛ kumunen bɔ kɛ oui non mais a ma diya n ye o i ye mun kɛ na a ma bɛn n ma ah mais ne bɛ ka yafa n ma koyi ne bolo o kɔni o bɛ ko bɛɛ ban
fara ko ya fama ko no ko no mais i kana se ka ɲɔgɔn wɛrɛ kan i y'a mɛn a nyame ne ko ay wona tobi ni samere ye bi ire pardon be n'a fɔra ko ne ka n parili ba in bɛɛ kɛ ko e bɛ ka ko e la yira dimi tuguni o de ma kɛ i bɛna to na ne tɛ to ka n pari k'i kɔnɔ bilen o to yi sa cɛ o to yi han sisan kɔni i bɛ wuli sa dumuni ko ni fɛnw ɲɛɲini ou bien problème t'a la n bɛ taa dumuni bɔ ka na ça c'est Rama. Ouais. aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnɛmaya